cɛ marifatigi dɔw bɔra ka yira ka fɔ ko banbagati wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma k'o ye olu kɔni nɔ ye. An sɔnko a yirala ka fɔ ko dugu dɔ kɔni na banbagatiw kɔni talen don ka taa jatigɛ wale ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw kɔni ma. Gawo yen taama mobilibatigiw olu kɔni bɛ baarabila dɔ kɔni na. Burukina a yirala ka fɔ ko muso 50 ale ni kɔ ko olu kɔni enlevera cɛ marifatigi dɔw kɔni fɛ. Bamakɔ kameleni 2 kɔni kun bɛ yen nɔ olu kun tununa nka ko bɔkari o su kan Moribabugu. An balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔnɔna na k'olu walawala o ye. Ayiwa an ka kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la. Nin ye cɛ marifatigiw ye ni olu kɔni ka jɛkulu tɔgɔ GFIM ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni olu sigilen bɛ an fɛ yan nɔ. Olu y'a yira k'a fɔ ko olu de banbagati wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma k'o ye olu kɔni nɔ ye. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 10 an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛnɛnkun ale ni Masina kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa o banbagati wale kɔni na état major des armées ale ka kuma kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ ko finitigi 14 de kɔni fatura ko 11 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna wa ko u ka mobili kelen bɛ yen nɔ ko o tiɲɛna wa ko min ye cɛ marifatigi ninnu kɔni ka fanfɛla ye a y'a yira k'a fɔ ko finitigiw sera ka maa 31 de kɔni faga olu kɔni na wa ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginn'u la ko olu kɔni minɛra finitigiw fɛ. O de hukumu kɔnɔna la GFIM ni ale ye Al-Qaida ka bolofara ye ni olu ye marifatigi ye murutilen n'olu b'a an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan olu kɔni bɔra ka ja dɔw kɔni bila bɔlɔlɔ sanfɛla la ja min kɔnɔna la u bɛ k'a yira k'a fɔ ko olu de kɛra sababu ye k'u ka ni banbagati wale kɔni ta ka ɲɛsin an ka finitigiw kɔni ma. Ayiwa ko ni ja ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛra ko ni ja ninnu ye ni marifatigi ninnu yɛrɛ kɔni kumakan ye. Ja in na u bɛ ka kuma min fɔ o de ye ka yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 10 na banbagati wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ja ale ni jafara bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ye dugu jukɔrɔmugu kɔni bila ye walasa an ka finitigiw ka se ka yɛlɛ a kan. An ka finitigiw kɔni yɛlɛla kan n'o kɛra tiɲɛni ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen wa min ye kumara ale ni Masina ni ɲɔgɔn cɛ ko u ye dugu jukɔrɔmugu 3 kɔni fili finitigiw kɔni kan ka sɔrɔ ka mugu kɔni ci an ka finitigiw kɔni na. Ayiwa o de kɔni sen fɛ u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu ye finitigi 12 de kɔni faga wa o finitigi 12 la ko olu kɔni ka jateminɛ la maa 5 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ yen nɔ olu ye nanzaralama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Irisi finitigiw la. Nka u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni fan fɛ olu ka maa 5 de kɔni fatura wa u ko kabini janvier kalo daminɛra san 2023 kɔnɔna la fo bi ko olu kɔni ka maa caman ma sa ko olu ka maa minnu sarakaw a tɛ tɛmɛ maa 5 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni kan wa hali bi u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw ka marifa girimanba minnu kun b'u bolo ko olu ye caman kɔni minɛ u la ani marifakisɛ ani min y'u ka mobili 2 ye ko u y'o fana minɛ ko k'olu kɔni jeni wa ko a ka yira k'a fɔ ko olu kɔni nin ye olu de nɔ ye bi wa nin ye olu de kɔni nɔ ye sini wa ko hali sini ko olu bɛ continuer u ka nin baara jugu kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ an soko a yirala k'a fɔ ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko marifatigiw kɔni talen don ka taa yen dugulamɔgɔw bagabaga kosɛbɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 11 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an soko dugu dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ Tizi Mixi ko o dugu in na ko nin ye cɛ marifatigiw ye olu kɔni taara ka taa jatigɛli wale ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma ko u ye cɛ 5 kɔni minɛ o hukumu kɔnɔna la ko k'olu sɛbɛkɔrɔ bugɔ kosɛbɛ fo ka taa olu kɔni jogi. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa kɔni ma bɔnna nin la nka nin cɛ 5 minnu bugɔra nin makofɛlen ninnu kɔni fɛ ko o caman kɔni joginna wa o ye nin makofɛlen ninnu kɔni bugɔ min na k'o de ye k'a fɔ ko olu sigalen don la ka yira k'a fɔ ko olu ye kunnafonidila ye Mali finitigiw kɔni ma. Ayiwa u kɔni ye nin baara ninnu kɔni kɛ ka taa ka bɔ nin dugu kofɔlen in na. Ayiwa hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la an b'a sen fa ka se Burukina jamana kan. Burukina Faso a yirala k'a fɔ ko ye muso 50 ale ni kɔ ko olu kɔni enlevera cɛ marifatigi dɔw kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko alamisa don na fo ka taa bila juma dɔ la ko Burukina Saheliya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Aribanda ko o dugu kɔni fan fɛ ko ye muso caman kɔni enlevera cɛ marifatigiw dɔw kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko min ye alamisa don ye janvier kalo tile 12 kɔni kɔnɔna la ko muso 40 ale ni kɔ olu bɔra u ka dugu la k'u ka taga kungo kɔnɔna la n'olu yɛrɛ ka dugu ni o kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni tun bɛ kilomɛtiri 4 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa balo ɲini la kungo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya yiribulu ale ni yiridenw walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'u ka gada la cogoya min na.
ayiwa ko o hukumu kɔnɔna la o muso 40 ale ni kelen ko olu sila ko o si ma segin so ayiwa ko o dugujɛjɛ o bɛnna juma ma min kun ye janvier kalo tile 13 ye ko muso jɛkulu wɛrɛw bɔra o don kɔfɔlen na tuguni sabula olu kun tɛ maa minnu bɔra alamisa don olu kun tɛ olu ka tununi kalama ko olu fana bɔra ka taa u ka ci la sabula ni yɔrɔ kɔfɔlen na o musow ka baara de ye ka fɔ tuma caman ka taa kungo kɔnɔ ka taa balo ɲini ka segin ka na u ka ga kɔni kɛ ayiwa ko olu fana taara olu kɔni ma segin nka a yirala ka fɔ ko maa minnu ni don 2 na muso minnu taara n'u ma segin ko muso 5 kɔni bolila ka taa u kalifa dugu wɛrɛ la ko ka taa ɲɛfɔli kɛ ka yira ka fɔ ko olu kɔni enlevera cɛ marifatigiw de kɔni fɛ nka an bɛ wagati min na ko bi ko a se ka dɔn yɛrɛ muso hakɛ min b'u bolo sabula maa tɛ u nɔnburu kɔni dɔn wa min yɛrɛ ye burukinakaw ye olu kɔni n'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma sɛbɛn bɔ ka communiqué kɛ a ko kɔni kan nka ni kunnafoniya ninnu sɔrɔla burukina kunnafoni di yɔrɔ dɔ kɔni na ni ale kɛra sababu ye ka ni kunnafoni ninnu kɔni cari nka hali bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o dɔ kulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Gawo dugu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko yen taama mobili kamiyɔnbatigiw ko olu kɔni bɛ baarabila dɔ kɔni la ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli a yirana ka fɔ ko min kun ye janvier kalo tile 11 ye Gawo taamalaw olu ka syndicat bɔra ka yira ka fɔ ko u bɛ ka baara bila ayiwa ko olu kɔni ka ni baarabila in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ sɛgɛn ani lakanabaliya mun dalen bɔ olu kan u ka taama siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko labɛnzanga sira kɔni na n'o ye Mali ale ni Niger kɔni furancɛ ye ko olu kɔni sɛgɛnnen don yen kosɛbɛ wa ko min yɛrɛ ye nin sira kofɔlen ko sira man ɲi wa lakanabaliya fana bɛ sira kɔni kan o de hukumu na olu kɔni wulilen don k'u jɔ n'u ka laɲiniw ma sabati u tɛ segin ka baara kɔni daminɛ ayiwa kibaruya kuncɛla hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'a yirala ka fɔ ko Bamakɔ yan ko kamalenin 2 kun bɛ yen nɔ ko olu kun tununa nka ko bɔ kɛra u su kɔni kalama ayiwa ko ni makofɔlen ninnu yɛrɛ ka tununi ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye janvier kalo tile fɔlɔ ye ko kamalenin 2 don n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ Mali pankunu jigiyɔrɔ la wa u ka baara bɛnnen kɔni don wari falen kɔni ma ayiwa olu ka nin baara in hukumu kɔnɔna la ko kelen bɛ yen nɔ ale tɔgɔ ye Umar Bacili kelen bɛ ale tɔgɔ ye Fofana ye ayiwa ko Umar Bacili k'ale kɔni ye nɛgɛjuru sɔrɔ nɛgɛjuru in kɔnɔna la maa dɔ de y'a wele ka yira k'a fɔ ko u mago b'a la ko sabula u bɛ fɛ ka taa wari dɔ kɔni falen nka ko ale de kɔni kan ka déplacer k'olu sɔrɔ u sɔrɔyɔrɔ la ko wa ko wari min kɔni b'u bolo ko a wari bɛ taa fo miliyɔn kɔni 14 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa ko o hukumu kɔnɔna la Umar ale ni Fofana olu kɔni wulila k'u bɛ taa u ka baara hukumu kɔnɔna la ka taa wari falen nka ko min ye nin don kofɔla ye n'o kun ye janvier kalo tile fɔlɔ ye fo ka taa bila janvier kalo tile 13 la maa kun to u kibaruya kalama nka ko janvier kalo tile 13 la ko bɔ kɛra u su kɔni ka Moribabugu foro dɔ kɔni na ayiwa ko ni maa kofɔlen ka tununi kama a yirala ka fɔ ko a somɔgɔw kɔni ye ci bila finitigiw ma n'o olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ayiwa ko su yelen an ye kibaruya dɔ mɛn nka an t'a dɔn ni kibaruya in kɔni ye kibaruya jɛlen ye k'a yira k'a fɔ ko maa min kɛra sababu ye ka ni makofɔlen ninnu wele ko o maa kɔni minɛla ko a bɛ 15e arrondissement finitigiw kɔni bolo ko u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni na nka an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka lumière bɔ nin ko in ɲɛma maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya ta ka ɲɛsin nin makofɔlen 2 ninnu ma ko ala ka u minɛ an ka finitigiw fɛ ayiwa an bɛ min fɔ nin ko in kɔnɔna la o de ye k'a fɔ minnu ka baara bɛnnen don nin bololabaara ninnu ma wari falen walima mobili feere walima terrain feere ale n'a ɲɔgɔnna caman ni aw ye nɛgɛjuru sɔrɔ maa dɔw bolo ka yira k'a fɔ ko aw ka wuli ka bɔ aw sigiyɔrɔ ka to u sɛgɛrɛ aw kana sɔn sabula ni wagati in na maa caman ka saya kɔni sɔrɔla nin hukumu de kɔnɔna la u bɛ wele k'a fɔ ko ka taa u ka baara kadiri fɛ ko ka taa fɛnw dɔw yir'u la nka u tɛ segin tuguni a hakilila jiginna kamalenin dɔ tun bɛ yen nɔ ale fana tun ye Dawudabu o tun ye mobili feerela ye ale fana ka saya kɛra tan ale n'a ɲɔgɔnna caman ni wagati in na lakanabaliya ale kɔni ɲɔgɔnjalen don an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan